Fulina ko bayin mbigana kanga sala ko bayin mbigana ma bayin mbigana mune bayin jume ne fi ko bayin baka ko dabla depuis ko be bolla ke o bana muina ngo soyano aisa e filari absira ke bangin dengen yugo ni bayin dengen ko be sa bla magasin ko nano ne gon ti do redo nen bayin bena munga ne kata ameriki mame yoro ne afa ki yagiliski amerike teganna kiki hakiliski edun yagiliski ba ka agiliski chogodi mflo befle ne mobili bonni duba jonla ko agiliski fe ne ka fadi sangodo ya ko me mufine ali sai ki agiliski ne gon ti do re fawere nen bayin bena munga duga fere an pe kan yɛrɛ sɔrɔ ou an ka sa ne ka taa Ameriki mami ni tu fere ko kuma mi da kono bitaye da ko bi ta fara ya me ma mun ne kɛra an bɛ ka du yɛrɛ bi sigi Ameriki bi ta du fere mun ne kɛra a kɛra cogo cogo a ye du fere sa an pe kan yɛrɛ sɔrɔ ou an pe ka sa ne kɔni bɛ taa n ka Ameriki taga la a kɛ to ne bɛ taa fɔlɔ k'a fɔ ko ni cɛnin dafalen don ne yɛrɛ dabali banna No, mami duni. Asalaga di wuli ka biso. Ah, bon. Ne do. Ayi ku yebla team ne ke team ne fa ngeke. Yire do. O tayi mami ga ne wai. Ouais. Et o ye mago be na ka nsa. Ba jo. Mini bla mission na. Korake me fi ka baga ani dale be an ga dure ka me fi ka corriger fanga wuri dam hakli sabaki ate tien do jango shu me fi do mission ni e mago wala ka corriger drone aw te problème mais ne se ka layidu d'i ma o ko in na parce que an ka baara risque b'a la de 1 n'a y'i pɛtɛ m'a la kiti kanu kede no kaka baga mais a tɛ se ka faga dɛ n'a faga sa a problème tɛ ta ka ne to e fini palima de don ni bɛ se ka mission kɛ ka sɔrɔ ma ko a la n bɛ se ka fɛn min f'i ɲɛna grande sœur anw bɛ a baga wa a bɛ corriger mais n'a tora sen mais n'a y'i pɛtɛ an kɔni bɛ se k'a la kiti o tɛ jɔ yɛrɛ n'i kɔni mago b'a corriger la o ka nɔgɔ i sen bɔ o ko tɔ la bon i yɛrɛ bɛ baara dɔn ko kan ka kɛ cogo min na dɔ kan ka di hali n'i ma fɛn f'i ɲɛna i ko joli ɲɔgɔn minnu ka dɔrɔgu an bɛ minɛnw san yanni an ka baara daminɛ donc i bɛ 40,000 ne sara mais i bɛ 20,000 di en avance ni baara banna 20,000 dɔ in o bɛ di wariko kɔni tɛ problème a bɛ se ka baara kɛ ne kɔni fana tɛ layidu ta i ye k'a tɛ faga
ka so la mami Ouais, ya la to ok. mi tan black na quoi ko fe na mi ñoo Donc kambe. Grand sœur, ay mutu jante ni no rum ne baragala. Awo, ine wurum ne barakela. Mami jo. Nte wurum ne barakela de. Ne ni sare. Abini kora ke corriger. Eh grand sœur. Wa ne yere pete. Di fano. Sai fele sembala. Ni be duni kelen do fe ko de ya. Eh! Adama nye miri. Adama debe ka sirane. Anga mɔgɔw bɛna minɛ cogo min na. Kare mɔgɔw bɛna minɛ cogo min na. Sirane no dɛ. Ah, Bayni. Me mun fi ɲɛna. Kana jɔrɔ foyi la. E ka ne afficher dɔrɔn. Ne ye ne afficher ka ban. O ye baara de bannen ye. Kojugukɛla fila. N'an sɔnna ɲɔgɔn ye ka ban. Mɔgɔ wɛrɛ ka ko o ye ko wɛrɛ de ye. N'i sɔnna ka ne afficher wa bɛɛ bɛ sɔn an ta ma. Mɔgɔ ɲɛnamaya. Ko mɔgɔ ɲɛnama de sɛgɛnnen don sisan. Wallahi n tɛ ka manamanakan f'i ɲɛna dɛ, n bɛ ka sɛbɛn kuma de f'i ɲɛna Bayni. I bɛ mɔgɔ fɛn fɛn ko mɔgɔ sɛbɛn don, o tigi o tɛ lafiya a ka diɲɛlatigɛ la, a ka diɲɛlatigɛ de bɛ to ka jɛngɛ. Hali n'a ye sira tilennen ta a bɛ taa tun dingɛ dɔ kɔnɔna na. Diɲɛ kɔnɔna na i b'a ye ko mɔgɔ fɛn fɛn mɔgɔ ɲɛnama ye, o mɔgɔ bɛɛ sɛgɛnnen don. Bayni ne ye ne afficher, wallahi an b'an tile kɛ bi kɔnɔ yan. Mɔgɔw y'a bɔ tan, mɔgɔw y'a kɛ tan, mɔgɔw bɛ ka nin kuma fɔ. An ka man ka du de kɔnɔ, an tɛ mɔgɔ ka du kɔnɔ. Bayni sɔn ne ta ma i kan afficher. Dɔw don an ka taa kɛ an mɔgɔ lankolon dama don. Ayi, a banna. Oros, Mame. Oui. Ayi na yan. Comme Ayo. Papi yɛrɛ don. Papi. oui Voilà. Ayo. Ni y'an wele. Basima wɛrɛ foyi tɛ. Bayni ka ko de don. Bayni ye aw ba de. A ka kan a ka se ka na du kɔnɔna in na yan. Ne ye ko dɔ lakɔlɔsi o, mais aw ye denmisɛnninw aw m'o lakɔlɔsi. Depuis ba ma sa, ne y'a ye Bayni ni ba ko dɔ na ɲɔgɔn na, mais ne b'a dɔn ba kun ka di Bayni kun ka di ba ye kojugu. Mais n'o sara, a ka kan an ka se ka ko dɔ kɛ. O foyi somɔgɔ jɔnjɔn foyi wɛrɛ t'an na, ne Bayni tɛ. Ne y'a kanu ka Bayni ladon so kɔnɔ yan. Bayni ka na yan, a kana fara an kan, parce que Bayni de y'an somɔgɔ ye. Rose, n bɛna kuma min f'i ɲɛna. E ka so kɔnɔna da o bɛ yɔrɔ min na, an bɛna da falen k'a ɲɛsin côté dɔ in na. Mame, i fana ka salon kɔnɔna la, an bɛna da falen k'a bila côté wɛrɛ fɛ. I y'a faamuya? Salon ba in kɔnɔna na, Bayni bɛna yɛlɛma yen. N'o kɛra, a nɛɛma bɛ se an bɛɛ ma o. Bayni y'aw ba de o. Bayni nana yan, an bɛɛ b'a barika n'a dugawu sɔrɔ. An ma wele dɔ wɛrɛ foyi kama, n y'aw wele o de kama. Ne ko n kɔrɔ, e ni Bayni ka ja sera fu ye. O ma kana Bayni na yɛlɛma du kɔnɔ. Mami, o de y'a fɔ n ko Mami ti diɲɛ kalama quoi. Ni wolola fɔlɔ de ka sɔrɔ ka aw tɔw wolo. Ne bɛ mun dɔn aw t'o dɔn.
ne ne fɛ mun kɛ o ka kan kɛ de o ye wajibi de wa o ye sariya de ye papi dun y'i ta de ni yɔrɔ yɔrɔ ka di ye ni sokɔnɔna fɛn fɛn ka di ye i bɛ se ka taa i da ye aw y'a faamuya kunun kɛra an ta ye Bani est-ce que ne yɛrɛ kan k'i wele Bani bilen ni ma wele ko Bani o bɛ sɔn ka sɔmɛ an na dɛ o fana ye tiɲɛ i b'a dɔn ni i sago bɛɛ k'i ye sisan i b'a dɔn Rose filɛ nin a ka kekun kojugu a bɛna to ko in wɔgɔbɛ la an k'a to nin cogonin na ya a bɛɛ kɔni fɛn wɛrɛ kɔni tɛ yen o bɛ Bani ni mun bɛ o fɔ sa i fana sa n ko ne bɛ yan e kama de fɛn dɔ bɛ yen dɛ papi kɔrɔmuso ni e b'a kalama ko papi kɔrɔmuso bɛ papi kɔrɔmuso ayi ne t'o kalama i m'o fɔ n ɲɛna Bani dun ye de ta ye sa Bani e bilama i bɛ komi Asimi Koyita ni fɛn o fɛn ka di a ye n'aw ka dugulamɔgɔw n'i bɛ fɛ o bɛɛ de ka na du in kɔnɔ yan Bani na n'u ye yan i b'a dɔn papi kɔrɔmuso bɛ yɔrɔnin min na yen a tɔɔrɔlenba de don don o don a bɛ ne wele k'a b'a fɛ ko ka na ne b'a fɛ an ka na n'a ye Bani taa nɔfɛ bi bɛɛ taa nɔfɛ ka na ka n'a gɛlɛya yɛrɛ Bani bɛ ne faga koyi i bɛ ne faga Mami, ni ye wuli tɔra a bɛ sunɔgɔ la. I tɛ 400 di yan, an bɛna taa dugu kɔnɔ. Ne ko, Mami, o bɛ ni siramuso. Bɛɛ ni sira min wa? Adama ka so kɔnɔ kɛ. Adama yɛrɛ sira min? Adama sira a yɛrɛ ka so kɔnɔ kɛ, gransɛ. O fana ɲininkali kun. Taara jumɛn de bɛ ka ninnu di ma kɔfɛ. Yɔrɔ b'a fɔ i b'a confirmer ni taara i bɛ ɲininka yɔrɔ. Ok, ne taara. Sudah nih bagi ya dalam poin ini. Wala yung torrente mo sa mga basta lang na gusto lang mo. Sabar lah. Uma mga dun. Mama punya nusansa, aku minta lain. Mana so? Saya isi kalau mau isi. Selalu sabar. Kau coba. Mau vaji saya kemudian. Comme Bachigé, ne fait qu'augmenter les formes là. Au pas la forme. Problème est que, au corridor, en second, un euro payé à la année sous payé. Il y a pas de faga sous. En année, au y a une meilleure bouillala. Euro la fia les méjounes. En la fia les meilleurs monotones. Ma femme est forêt. Ni mon mia c'est là aussi là. Aya daouda. Ni mami y'aw dɔgɔya a y'o dɔgɔya wa ni min y'aw bɔrɔtɔ a y'o bɔrɔtɔ i ko furabulu ne de ko ten tɔ a ye n ka kuma na mais ne ka ko k'o kɛ du in kɔnɔ yan aw ka yeta don mais aw ka fɔta tɛ Cogo di tama? a ye tɛmɛ o la Ama, ne kɔni b'a dɔn ko lafiya kɔni ventilo bɛ clim bɛ télé filɛ salon so belebeleba ye bon ma ne terikɛw bɛ la tɛ sigi kɛnɛma kan n bɛ taa yen nɔ ka n bɛ taa ok ɲamɛ problème t'a la ok sirani min to i k'i lafiya dɛ komi i nana ka bɔ voyage la i bɛ taa tobili kɛ mais ni bi bɔra la nurubatala bala i ko barabada la i b'a minɛ Mo, ne tena tobili kɛ dɛ. ok
sara. Bisa ba? Ito ko. Bisa ba ito? Allah ko susuin na ako susunod ko ba ito ang sifu. Ah. Oh, ini mama ka pare niya. Ha?